caman tɛ n y'a dɔn banbatiw u nana u binna an ka mɔgɔ kan sɔgɔmada joona in na a kɛra tiɲɛni ye a barika bonyalen don i nana i yɔrɔ lajɛ ayiwa i ko cogo di. N y'a fɔ cogoya min na nansarakara n kun nana ka na lajɛ fɔlɔ ko in kɛra cogo min parce que f'i ka n'i nana i ka a ye ko kɛra cogoya min na o b'a to n'i bɛ se ka mesure dɔw ta min b'a to hali n'a ɲɔgɔn wɛrɛ bɛ ka tiɲɛni kana bonya i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na tiɲɛni bonya maa 6 de tora yan gendarme 2 police 1 ani civil 3 ani mɔgɔ 2 fana banana n ko kuma fɔlɔ ye ka na président de la transition premier ministre chef du gouvernement bɛɛ tɔgɔ la ka na fɔ mɔgɔ minnu banna Ala ka hinɛw la Ala ka yafu ma u ma ban k'u t'u yɛrɛ ka baara la u banna k'u to faso baara de la n'o kɛra yɔrɔ min na a ka kan u ni foli ka kan ka a fɔ u somɔgɔw n'u baara kɛ ɲɔgɔn ye Ala ka hinɛw la Ala k'u dayɔrɔ suma Ala ka mɛn ka saraka b'u ye i y'a fɔ tuguni o kɔfɛ an y'a ye tiɲɛni fana donna n'o ye perte matérielle dégâts matériels a yɛrɛ ye so ye so caman bɛ kisɛ nɔ b'u la mɔgɔw ka mobili n'u yɛrɛ taw ye u yɛrɛ ka minɛnw a caman tiɲɛna an nana ka nin bɛɛ de lajɛ o de b'a to an bɛ se ka min kɛ joona walasa ni ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ hali n'a bɛ kɛ Ala k'an kisi a ma n'a bɛ kɛ a tiɲɛni kana kɛ ni ɲɔgɔn ye an kan ka min kɛ an b'o kɛ n'o ye ka yɔrɔ renforcer an b'o kɛ ka tila ka mɔgɔ dɔw fana bila yan min bɛ n'u lakana parce que nin poste in a tɛna wuli n'a bɛ jugu kɔnɔ k'a bɛ wuli a tɛna wuli n'a wulila o de ka d'u ye u sago bɛ kɛ sira kan an b'a renforcer u b'a dɔn k'a fɔ an y'a renforcer u b'a dɔn k'a fɔ n'u nana siɲɛ wɛrɛ u bɛna min sɔrɔ ɲɛ u b'a dɔn ka foli bila mɔgɔ minnu tun bɛ baara la yan sura corporation bɛɛ mɔgɔ o mɔgɔ tun bɛ baara la yan sura ka foli bila u bɛɛ ma minnu fatura o ye Ala ka ko ye minnu banana o ye Ala ka ko ye fɛn ma minnu sɔrɔ minnu ciw ka fasoden ɲumanya la u ye min kɛ u ni foli ka kan k'a fɔ fana bɛɛ ye a kɛra nin yɔrɔ in ye a kɛra yɔrɔ wɛrɛ ye n'o ye poste de contrôle ye an ka to k'an hakili to an yɛrɛ la parce que bi bi in na ninnu jugu tɛ polisi ye u jugu tɛ gendarme ye u jugu tɛ douane u jugu ye fini donna de ye u t'a bɔ ɲɔgɔn na dɛ n'u ye fini donna o de y'o jugu fɔlɔ ye donc o ɲuman ye min ye n'an bɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka hakili to an yɛrɛ la an k'a bila an kunna ko in a bɛ se ka kɛ tile fɛ a bɛ se ka kɛ su fɛ donc waati o waati n'an bɛ baara la an ka hakili to ɲɔgɔn na an b'a fɔ cogoya min na ka a ɲɛ yɛlɛ kosɛbɛ min b'a to hali ni fɛn bɛ kɛ a kana balana parce que balana de bɛ na ni tiɲɛni caman ye donc o ci de tun bɛ n bolo ka f'u ye.